waliɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye araba ye juye kalo tile 5 san 2023 nin ye an ka gafe kunnafoni waati selen gafe kunnafoni min ni laada don donc ni tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 kɔni mana se ka ban selifana selu kelen kɔfɛ an bɛ min bɛ tali kɛ gafew la ka se k'u ta a kɔnɔ kuma ka an da don la kelen kelen ka se ka ɲɛfɔ maliden cɛman ni musoman ɲɛna a kɛto b'a la minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa kɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔ kan ni olu b'u sɔgɔ anw na an ka waati ninnu kɔnɔna la a dabɔkun ye ka se ka olu kɔni bɔ kumasiri la i b'a fɔ laada don a yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la cogoya min na ayiwa ko donikɔrɔ kɔni tɛ a sigicogo bila wa dusukɔrɔ a kɛto b'a la taa sigicogo de kɔni bila k'a bɛ a buranna la laada énergie maaw olu yɛrɛ kɔni b'o la courant kɔni tigɛlen b'an na nka min ye ka se ka anw fɛnɛ ka laada lakile ayiwa anw fɛnɛ kɔni b'o baara kɔni na ayiwa o de y'a to an sigilen kɔni bɛ min ye ayiwa an ka kuru yɛrɛ kɔni kɔnɔ yan bi min b'a to gafe kunnafoni an bɛ se ka o baara kɔni k'o lase manju mamadu fa senpara k'a fo ka waliɲumandɔn fo ka taa se universel media ayiwa kalilu senpara ka se ka fɛnɛ fo ka waliɲumandɔn nin waati na ka bɔ la sarangosi sera an bɛ foli ni waliɲumandɔn an b'a kɛ ka a ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni ma maa o maa ni olu de b'u sɔgɔ n'an ka waati nin kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ don mairie kɔnɔ ka mairie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ monsieur le maire la an bɛ taa impôt halisa o fɛnɛ kɔnɔna la n'o ye commune 1 ta ye cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen a baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ foli ni waliɲumandɔn k'o kɛ k'o ɲɛsin a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra mairie kɔnɔ an tɛ ɲinɛ wa an yɛrɛ kɔni tɛ sɛgɛn a foli la an b'a dɔn fɛnɛ jalaki yɛrɛ fɛnɛ an tɛ n'o sɔrɔ min ye Jariyetu Ditumanda Watara an b'a fo madame Kuruma nin waati in na ani maa o maa an y'a fɔ an bɛ segin a kan olu de b'u sɔgɔ an ka nin waati kɔnɔ an b'u fo ka taa universel media ale ka butigi belebele ni butigi sanuman in o kɔnɔ suguba kɔnɔna la fo ka taa se Woninda yɛrɛ kɔni ma tulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko super GT ayiwa ka taa ale mafilɛ ka sɔrɔ ka segin ka na. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batterieman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola Woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali. Siga foyi t'a la adama bamananw b'a fɔ u ka kuma la ko duguminɛ kɔni ka kini tɛ miɲɛto a ye a bɛ laadalakile yɛrɛ kɔni na bi sɛbɛn fɔlɔ min ma an ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ka bi araba bɔli ayiwa ale kɔni bɛ bɔ ko 6 ani 75 la sɔgɔmada in na i b'a ye u ka bi bɔli kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ka cɛsiri bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw o ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop a kɔni ye a yira k'a fɔ diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ ni o ye MINUSMA ye o b'a yira k'a fɔ u kɔni ye baara fɔlɔ ka se ka olu nun don ka bɛn ni tɛnɛndonya yɛrɛ kɔni ye n'o bɛnna juye kalo tile 3 ma san 2023 i b'a ye baara in tun bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la
o de ye ka se ka min bɛ tali kɛ ɲɛfɔli la ka se ka bilasirali yɛrɛ fɛnɛ kɛ ka baaraw fɛnɛ bila sen kan minnu b'a to diɲɛ kɛlɛyatɔnba ale ka bolofara min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ni Mali ɲɛmaaw kɔni ye a ɲini wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Conseil de sécurité de l'ONU fɛ min b'a to olu bɛ se ka u ka koso n'u ka kasaw ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ cogoya min na i b'a ye o hukumu de kɔnɔna la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni jabala la n'o ye a ka baarakɛyɔrɔ ye i b'a ye ani diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye o maa ɲɛmaa El Gazim Wane kɔni ye min ye barodalasigi min kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn bilasira ayiwa o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ i b'a ye kuma in min tɛmɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye a yɛrɛ kɔni ka se ka a cari min b'a to a kelen o kelen u baarakɛɲɔgɔn olu bɛ se ka min ye u ka tɔmɔta ka se ka o ta kuma ninnu na cogoya min na nka kɛnɛ kan i b'a ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ni minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ɲɛmaa n'a baarakɛlaw dɔrɔn tun tɛ minnu ye an ka finitigilakaw ye olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni sen donna baara in yɛrɛ kɔni na a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na min b'a to diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yan nɔ an'u ka baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ waati min sumana ka d'u ma u bɛ se ka taa o waatiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ bonya ani karama kɔnɔna la min bɛ kɛ lakana yɛrɛ kɔni o fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye kuma ninnu caman a bolila ninnu n'a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni kan nka kɛnɛ in kan i b'a ye halisa ɲɛfɔli minnu yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ ka se ka bilasirali kɛ ka yirali kɛ bɛɛ lajɛlen na i jɔyɔrɔ ye min ye bɛɛ lajɛlen ka se ka o fa Abdulaye Jab a y'i da don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye kumaɲɔgɔnya a bolila fɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan wa min bɛ tali kɛ baara min bɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye Mali ye fo ka taa se diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni ma nka a ye hakili sigi kɛ ka hakili jigin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ wa min b'a to Mali yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛna don nin baara in a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ a daminɛ fo ka taa se baara in kuncɛ baara yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma a bɛna kɛ halisa Mali ani diɲɛ kɛlɛyatɔnba u ka bolodi ɲɔgɔn ma o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko nin ye sigi fɔlɔ ye o kɔni kɛra nka a ma d'a la fiyewu k'a fɔ tile min ye 2 tɛmɛlen kɔfɛ ayiwa sigi wɛrɛ b'u bolo ka kɛ walima sigi in a ka ja a bɛ se ka kɛ hali bi yɛrɛ kɔni sigi in bɛ se ka don yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka min ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ye fo ka taa se MINUSMA yɛrɛ kɔni Mali ma ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jɔyɔrɔ dɔ u kan ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa min ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka lajɛ in senfɛ u kɔni ye bɛɛ lajɛlen ɲɔyɔrɔta yɛrɛ kɔni yira u la ayiwa i b'a ye k'a fɔ baara ninnu a bɛna kɛ o minɛn kɔnɔna la bonya ani karama kɔnɔna la min b'a to diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni bɛ taa ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ El Gazouani ni ale ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ yan o maa ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye wa ale yɛrɛ kɔni ka kuma la a ko olu n'u baarakɛɲɔgɔn u dɛmɛbaaw n'o dɔ ye Mali ye fo ka taa se jamana fɛn o fɛn ni olu yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ Mali la o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna i ɲɛ don baara in na min b'a to baara in a kɔni a bɛ se ka kɛ sababa ye cogoya min na ayiwa a bɛ kɛ min ye ayiwa basigi ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana o yɛrɛ kɔni o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa ba fila in n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka ciden min bɛ yan fo ka taa se Mali minisiri yɛrɛ kɔni ma u ka kuma ninnu kɔnɔna la a ko gɛlɛya min bɛ Mali ani MINUSMA yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi k'a tɛna kɛ tɔɔrɔ foyi ye Mali ani diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma min yɛrɛ kɔni bɛ sira wɛrɛw n'a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa ko olu baara ninnu kɔni olu bɛna to sen na fo ka taa fɔ ko waati min yɛrɛ kɔni sera pasiri sɛbɛnna Umaru Ngoyiba fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ halisa an bɛ to o Soir de Bamako kelen ale kɔnɔna la kunu an y'a ta indépendant kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini min n'a kɛra diinɛ karamɔgɔw ani diinɛ ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko collectif des associations musulmans du Mali olu kɔni kun ye a laɲini ka bɛn ni bi yɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko meeting n'o ye ka se ka taa ka dusumakasi yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yira min bɛ tali kɛ bi arabadonya yɛrɛ kɔni na juillet kalo tile 5 san 2023 ka bɛn ni wuladafɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o tɛmɛna ni miniti 30 ye Suède olu ka lasigiso min bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye ambassade ye i b'a ye k'a fɔ nin taama in a kun b'a fɛ ka kɛ laɲini ye jumɛn ye i b'a ye kuranɛjeni min yɛrɛ kɔni kɛra Suède jamana yɛrɛ kɔni kan ni u ka polisiw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taamadenw ka se ka olu lakana diɲɛ jatalaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ nin nɔ ayiwa olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna u sɔnna min ye ka kuranɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o jeni ayiwa baasi yɛrɛ kɔni ma bɔ a la o min n'o kɔni kɛra ayiwa Mali diinɛ ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a laɲini ayiwa n'o o bɛ tali kɛ collectif des associations musulmans du Mali
wa ka a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛna taama min n'a bɛna kɛ meeting yɛrɛ kɔni a kɛtɔ b'a la wa ka taa u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira Suède ambassade yɛrɛ kɔni o da yɛrɛ kɔni na ayiwa u ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɔni kun bɛna cɛ n'o o ye kuranɛkala yɛrɛ kɔni ye u ye o laɲini kɛ k'a bɔ ka bin Bamako ni o ye gouverneur yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ nka i b'a ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛra gouverneur kɔni y'a yir'u la k'a fɔ an bɛ waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to gɛlɛya ni taa ni ka segin o yɛrɛ kɔni kana don bisi basa yɛrɛ kɔni na ayiwa u ka laɲini min ni o de ye ka taa n'o ye Suède ambassade yɛrɛ kɔni da la k'u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira a ko ale tɛ se ka yamaruya yɛrɛ kɔni d'u ma u ka nin wale ninnu ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ wa kumakan in a bɔra n'o ye Bamako gouverneur yɔrɔ la n'o ye Abdoulaye Kulubali a ye nin kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a y'a kɛ ka ɲɛsin collectif des associations musulmans du Mali a ma ɲɛma yɛrɛ kɔni na i b'a ye hakilila jiginna kuranɛjeni a yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 28 n'o kɛra ka bɛn selidon yɛrɛ kɔni ma ayiwa min n'a kɛra Suède u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye Stockholm ye misiri belebele min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ayiwa kuranɛjeni baara in ayiwa a kɔni kɛra yen nɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna wa foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ a la bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw kɔni ye a ɲini wa k'u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni yira nka min ye gouverneur ye ale kɔni ye a yira ka sɛbɛnw na ka bɛn ni dalilu caman ye k'ale tɛna se ka yamaruya kɔni d'u ma Basiri sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la n'an ye Soir de Bamako ale fɛnɛ bila an bɛ fasiri sɛbɛn min ta o de ye Mali horizon ye Mali horizon ale bɛna i da don kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri yɛlɛma min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a kɛra ka bɛn ni samedi don ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa juillet kalo yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la i b'a ye jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta ɲangili de don ka ɲɛsin minisiri dɔw ma wa walima ayiwa min ye ka se ka foli ni waleɲuman dɔn k'o de kɛ ka ɲɛsin minisiri dɔw ma wa a kuma kɔni a mɛnna da caman kɔni na nka jateminɛlikɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu ye a yira k'a fɔ ayiwa samedi don yɛlɛma min donna Mali gouvernement yɛrɛ kɔni na a bɛ tali kɛ baara caman na bari jamana ɲɛma i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la min b'a to baara minnu tun bɛ ka kɛ minisiri dɔw fɛ ni o ni sababa yɛrɛ kɔni tun tɛ ka bɛn ka se ka yafa kɛ olu yɛrɛ kɔni ma ayiwa k'a sababu kɛ u ye baara min kɛ ani laɲini min bilal'u ɲɛ olu kɔni o ma se ka kɛ kelen ye i b'a ye maa caman olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta a muɲuna ni muɲu kɔni tɛ a fila ye k'a ye kelen kɛ min b'a to minisiri ninnu ka baaraw kɔnɔna la u bɛ se ka yɛlɛma belebelew k'olu don a la cogoya min na nka o bɛɛ la tan ayiwa yɛlɛma kɔni o ma se ka ye a tɛ ɲa min kɔ ayiwa a kɔni a kɛra o ye i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma ale ka laɲini tɛ foyi ye min ye marako ɲuman o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an y'a fɔ a ye minisiri caman ka se ka olu muɲu nka n'a ma ɲa ayiwa n'a ma ɲa a tɛ ɲa min kɔ a nakun ye o de ye ka se ka yafa olu yɛrɛ kɔni ma i b'a ye minisiri min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ min ye an ka sigida lasaniyali ani an ka ɲɛtaw yɛrɛ kɔni sabatili yɛrɛ kɔni ma ni an ka sigida lakanali yɛrɛ kɔni ma kɛtɔ b'a la ni o ye Modibo Kone i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnlenw na Bamako kɔnɔna la ni malidenw yɛrɛ kɔni tɛna ɲama yɛrɛ kɔni n'o tɛna si ɲɔgɔn fɛ ayiwa fo ka taa se ayiwa baarakɛyɔrɔ min kɔni tun bɛ yen n'o ye ozone ye olu ka contrat yɛrɛ kɔni min kaseli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra ninnu bɛɛ kɛra ale ka hukumu de kɔnɔna la ayiwa a ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ minnu na o kɛra sababu ye jamana ɲɛma kɔni ye a yira k'a fɔ ayiwa e ko yafa tɛ kɛ ale yɛrɛ kɔni ma wa ka b'o la a bɛ fɔ Jaminatu Sangare ni ale yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya minisiri ye i b'a ye k'a fɔ gɛrɛbu banbali min tun bɛ Gabriel Touré fo ka taa se Ponge yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma min n'a kɛra maa caman olu yɛrɛ kɔni sababu yɛrɛ kɔni ye o min n'o kɛra a ma tɛmɛ jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni hakili kan o de kɛra sababu ye Jaminatu yafa kɛra ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ka bɔ yen a bɛ fɔ minisiri min ma ko Modibo Keyita angɛrɛ ko ayiwa Mali kun jigi bɛ sɛnɛ ɲuman yɛrɛ kɔni ka samiya tɛmɛlenw na nka ale ka baara ninnu ma se ka kɛ sababa ye min b'a to sɛnɛ ɲuman o bɛ se ka kɛ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ angɛrɛ ko ye hali n'o y'a sɔrɔ a ye cɛsiri dɔw kɔni kɛ nka a ka baara kɔni a ma kɛ sababa ye o bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ kɔni takun ye minisiri min na ale bɛ wele Mahamudu Olu Mohamed ni ale yɛrɛ kɔni tun ye jago minisiri yɛrɛ kɔni ye hali n'o y'a sɔrɔ a fɛnɛ ye cɛsiri baaraw kɛ minnu ni o bɛ se k'a to ayiwa sanni ni feere o wale ninnu kɔni bɛ se ka to sen na cogoya min na nka da la dumuni an k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman o kɔni o donn'o la nka ale yɛrɛ kɔni ta kɛra minisiriso fɔlen ye nka bari kumaw kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ minisiri minnu don yuruku ale ni dunko juguya o kɔni o ye ale yɛrɛ kɔni tana ye ayiwa o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ale tun bɛ
jɔyɔrɔ min na falen kɛra ka taa bila min bɛ tali kɛ ayiwa an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu yɛrɛ kɔni kibaruya bɛɛ lajɛlen kɔni kunna nka ka b'o la i b'a ye min bɛ tali kɛ Sidibe Dedewu Usumani Tarawele ni ale yɛrɛ kɔni tun ye kalan karamɔgɔw fo ka taa se kalanko yɛrɛ kɔni minisiri dugumata ale ni cɛmancɛta yɛrɛ kɔni ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ka baara dɔw kɔnɔna la ni maa caman kɔni ye dɔ fɔ a la n'o bɛ tali kɛ syndicat la nka i b'a ye a kɔni ka wale sera ka kɛ sababu ye waati tɛmɛlenw kɔni na examen olu yɛrɛ kɔni sera ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye fiti ni forodu ye an kisira olu kɔni ma nka o min n'o kɛra san tɛmɛlenw na e ko ɲinɛnta ayiwa sira wɛrɛ kɔni o ma bɔ wa bari ka d'a kan bagi la an kun bɛ ka sira min ɲɛ ko o kɔni o fɛnɛ kumaw tun bɛ sen na n'o ye k'a yira k'a fɔ ko sijew kɔni o ye fitiw yɛrɛ kɔni kɛ yalima o ma se ka kɛ ale ta sababu ye wa INTM ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila ale kɔ kɛlɛkɛlɛ bari ka d'a kan olu y'a yira k'a fɔ ayiwa kalan karamɔgɔ fɛn fɛn n'olu kun ye ɲɛmaa ye ni olu bɛ INTM na ko Dedewu nalen k'a fɛnɛ ye ɲɛtana kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o kɛra sababu ye INTM fɛnɛ yɛrɛ kɔni ko nin ye kɛlɛ daminɛlen ye kɛlɛ min n'o ye kɛlɛ banbali ye e ko o de ma kɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ taali yɛrɛ kɔni sababu ye wa ni ne kɔni kɛra misali dɔ ye minnu b'a yira k'a fɔ minisiri minnu kɔni bɔra yen nɔ ayiwa sababu minnu kɔni donna u ka baara la n'o o kɛra u yɛrɛ kɔni bilakun ye fasiri a sɛbɛnna min ye Baba Jila So ale yɛrɛ kɔni fɛ an ye min bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali horizon ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la adama an tɛna nin ko tɔ bila da girinda la an bɛ nin ayiwa nin minɛn sanni yan yɔrɔ la k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Jo Bɛrɛn ale bɛ yan nin nɔ an bɛ foli kɛ Bɛrɛn yɛrɛ fɛnɛ la nin waati in na ani ka filɛbaga ka bɛɛ lajɛlen kɔni fo wasalamu